n'o ye Sinabefu ka baarabilancari ninnu ye n'a bɛ kan ka lawaleya Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kan u ka lafasalikɛ kulu ni a ye o kunnafoniw cari ayiwa anw ye wele bila Ogo Tembelu Gindo ma ale ye Sinabefu ɲɛmɔgɔ dɔ ye Gindo bɛ an bolo nɛgɛ kan Gindo ni tulo bɛ n na i bisimila allo ok mun de kama aw ye baarabilancari in kɛ aw ka ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a jateminɛ cogoya min na an bɛ y'a jateminɛ ten tɔ parce que an y'a ye an camarade mun ye Hamadoun Ba ye Hamadoun Ba o ye Sinabef secrétaire général ye Sinabef ye banque assurance établissement financier ani commerce ani société pétrolière des syndicats ɲɛmɔgɔ ye Mali la o dɔrɔn tɛ Hamadoun Ba ye syndicat bolofaraba min bɛ Mali yɛrɛ n'a fɔ central historique INTM Hamadoun Ba ye o mɔgɔ filanan ye donc an kɔni bɔra mun kalama u kun y'a convoqué a ye convocation sɔrɔ ka bɔ pôle économique la donc a yɛrɛ bɔra a taara olu jaabi la donc mais laɲini après ça an bɛɛ nana k'a jateminɛ k'a ye avec surprise que mandat de dépôt bilala a kan donc an ma se k'o yɔrɔ de faamuya k'a sɔrɔ nin ko in bɛɛ daminɛnen don parce que activité syndicale kɔnɔna de la n'a sɔrɔ comme a y'a jateminɛ cogoya min na banque dɔ bɛ yan n'a bɛ fɔ a ma DDL olu ka comité ɲɛmɔgɔ kɔrɔlen dɔ tun bɛ yen n'a sɔrɔ o yɛrɛ kun suspendelen don ni Sinabefu fɛ donc o de ye ka papier ladon ka taa a plainte contre Hamadoun Ba la donc o gɛlɛyaw de an b'o gɛlɛyaw de kɔnɔ bi. Plainte bilala a contre la pourquoi ka da kun jumɛn de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la e bɛ se ka mun de fɔ a ɲɛna plainte donn'a kan o cɛ in BDM mɔgɔ nin ale ye plainte bila a kan u ye mun de fɔ a ɲɛna k'a y'o kɛ n'i bɛ se k'o fɔ an ye parce que an ka laselilikɛla y'a jira sa k'a fɔ ko a fɔra k'a ye procès verbal lankolon dɔ de bila yala o de y'a kun ye wa walima kun jumɛn de b'a la. Bon nin yɔrɔnin na an bɛ se ka mun fɔ a yɔrɔnin na c'est que an yɛrɛ ye mun sɔrɔ an ka avocat da parce que ale dossier de avocat de bolo fɔlɔ et dossier de sariya bolo kan donc avocat kɔni ye mun ladɔnna an ye k'a fɔ k'a sɔrɔlen don ko bureau mise en place de fait parce que comme n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na banque bɛɛ comité bɛɛ b'a bɛɛ la donc comité bɛ renouveler. Okay. Donc certainement a sɔrɔla o comité renouvellement de sen fɛ. Ayiwa yala aw ni faamaw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la yaasa bilaliko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na sabula a ko kɛlen bɛ degun ye e yɛrɛ bɔra sa ka jamanaden dɔw ka hakilina lamɛn a kan o ko bolo bɛ cogo di i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan. o ye tiɲɛ ye an ni faamaw bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye bɛ ka kɛ an ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ fɛ n'o ye INTM mɔgɔw ye fana ye. Donc ɲɔgɔnyew bɛ sen na négociation bɛ en cours. Ayiwa aw ye baarabilancari boloda k'a fɔ ko aw jɛɲɔgɔnkɛ minɛnen don a bɛ to a la fo tile joli walima ni aw bɛnna kan na a bɛ wuli wa grève bɛ wuli wa. Effectivement comme aw yɛrɛ y'a jateminɛ cogoya min na an ka bureau exécutif min ye bureau Sinabefu ɲɛmɔgɔw ye olu de farala ɲɔgɔn kan kunun ka réunion kɛ. Donc comme faamuyalima sɔrɔ a ko kan ka ɲɛ kosɛbɛ la donc u y'a jateminɛ k'a fɔ k'an ka baara ɲɔngiri k'a daminɛ bi sini ani sinikɛnɛ samedi an b'a kun cɛ o la n'a kun cɛra o la jateminɛw b'a jira olu mana se ka minnu apporter n'a a nɔgɔya kɛra u kɔnɔna na olu bɛ tila ka examiner bureau exécutif fɛ donc bureau exécutif tila ka décision wɛrɛw ta n'a sɔrɔla a baaraw kan ka kɛ cogoya min na. Ayiwa an ka foli b'i ye Gindo k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ ko nin tun ye Sinabefu ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye an ye wele bila min ma ka ɲininkali sɛmɛ a la u ka grève kan.